An balima Shirifla kanubagaw an filɛ nin ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni ni kɛnɛ in kɔnɔ ni karidon ba in na an ka jɛmukan in tɔgɔ sans langue de bois an b'an ka foli bila ka taa aw bɛɛ yɔrɔ aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina an b'a fɔ aw ɲɛna ka aw danse an ka nin jɛmukan in kɔnɔ mun tɔgɔ sans langue de bois bi an ye wele bila an ka maaba dɔ ma ale ye minisiri ye ale tɔgɔ Amadu Koyita de ye an ka bi maa welelen ye bi jɛmukan in bɛna labɛn ni maa mun fɛ o ye n jɛɲɔgɔn ye aw kun famana ma tile fila nka a filɛ nin ye ka an sɔrɔ tuguni nin kɛnɛ in kɔnɔ ale ye Sako ye Sako i ni yantuma i ka kɛnɛ kosɛbɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna a fɔ an ka bi maa welelen k'a ka bisimila an ka nin kɛnɛ kɔnɔ. Merci Bradox bi fo n bɛ Sako fana fo ani n bɛ Shirifla baarakɛlaw bɛɛ fo n bɛ Shirifla lajɛlikɛlaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnna foli n b'o lase Shirifla ɲɛmaa ma n'o ye Usmani Madani Shirif Hayidara ye a bɛ baara min na jamana nin kɔnɔ a jɔyɔrɔ ye min ye jamana ɲɛtaa la Ala b'o dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma a bɛ ka min kɛ ka maaw bila Ala ka sira ɲuman kan ka maaw lawaaju a ma da o dɔrɔn fana ma a bɛ ka baara min fana kɛ tuguni télévision y'a dɔ ye ani a bɛ ka baara minnu kɛ n'an dɔgɔninw n'an kɔrɔw bɛ ka baara sɔrɔ donc a ka kan an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an b'a fɔ fana an bɛ Ala ka nɛɛma kalo la n'o ye sunkalo kalo ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka sunkalo kalo ni tiimɛ kɛ ɲuman Ala k'o di an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwabu minnu kɛ tubi la ani kɛnɛ kan n'o ye basigi kana an ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ o duwabu ninnu n'an y'a fɛn fɛn kɛ ni sunkalo kalo la Ala ka se k'a jaabi Ala ka jamanadenw bɛɛ Ala ka basi an ka jamana kɔnɔ ani samiya tɔ man jan Ala ka samiya nafama d'an ma Ala ka ji d'an ma ji min b'an nafa donc n bɛ se k'o de fɔ amina yarabi an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an b'i fo dan tɛ foli mun na i ka nin weleli jaabi la ka bɔ i sigiyɔrɔ fo ka na an sɔrɔ yan nɔ an ka nin kɛnɛ in kɔnɔ Moribabugu la Sako dan tɛ foli la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na hali bi an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ɲininkali kungali ye an b'a ye jɛnɛ an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye an ka ja dɔ yira an ka maaw la fɔlɔ mun bɛ kuma ale yɛrɛ ka mun ye an ka bi maa welelen ye Sako. Amadu Koyita bangera ka bɛn san 1970 marisi kalo tile 3 ma Bamako. Mali minisiri do minisiri min ni o ka caw bɛnnen do denmisɛnw ani fasoden ɲumanya jɔli baaraw kunkanko kow ɲɛnabɔli kama. Mali jamana ka gouvernement ka babu sentigi fana do. Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Amadu Koyita tɛ mɔgɔ dogolen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jeunes fan fɛ. Don tɛmɛnenw na ekɔlidenw ka lapasa jɛkulu comité AEM a kɛra o secrétaire général ye école nationale d'administration na fanganyini jɛkulu min bɛ wele ko parti socialiste o ma ɲɛmaaba do a ka bac diplôme sɔrɔlen kɔfɛ science biologique la Marikala lycée kɔnɔ minisiri kura Amadu Koyita y'a ka sanfɛ kalan kɛ ENA la a ye kalan bolofara min kɛ yen nɔ o ye gestion ye yen min ni a y'a ka maîtrise diplôme sɔrɔ san kelen o diplôme sɔrɔlen kɔfɛ minisiri Amadu Koyita ye baara daminɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛda dɔ la u ko o cakɛda in ma ko entreprise privée Réveil ka ta san 2002 la kana bila san 2006 la Amadu Koyita kɛra cakɛda Réveil ma ɲɛmaaba ye directeur général ka ta san 2006 la kana bila san 2011 na a donna jamana ka forobaca kɔnɔ Mali minisiriso min ni o ka baaraw bɛnnen do bolola baara ani munumunu salo kunkanko kow ɲɛnabɔli ma ministère de l'artisanat et du tourisme a kɛra o chargé de mission ye ni ka sɔrɔ ka chef de cabinet adjoint ya kɛ minisiri ɲɛmaa dagayɔrɔ la kalo 9 kɔnɔ Desanburu kalo la san 2000 ani san 15 waatiw la minisiri Amadu Koyita donna Mali jamana gouvernement kɔnɔ a kɛra chef de cellule d'appui à la décentralisation et à la déconcentration ye Mali minisiriso la minisiriso min ni o ka caw bɛnnen do sɔrɔko ani musakako ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ka ta san 2009 na kana bila san 2010 waatiw la minisiri Amadu Koyita taara ka dɔnniw kankuruya Faransi jamana kɔnɔna na Rochelle a ye stage de formation professionnelle min kɛ yen nɔ o bɛ tali kɛ musakakow ɲɛdɔn kalama politiki ko binakun kan fanganyini jɛkulu min bɛ wele ko parti social Amadu Koyita ye o fanganyini jɛkulu in ma ɲɛma ye wa a ye Bamako sigida 3nan maire ka dankan 5nan kɛ minisiri Amadu Koyita kun ye maire ye maire min ni o ka caw kun bɛnnen do denmisɛnw kunkanko kow ɲɛnabɔli farikolo ɲɛnajɛ seko ni dɔnko ani jɛɲɔgɔnya siraw kunkanko kow ɲɛnabɔ maire ye
Amadou Koita ye furu kɛ Ala ye den 6 de kalifa la. Ministre Koita be nanzarakan fɔ ka ɲɛ, a be filakan fɔ, a be bamanankan fɔ, a be se wolofɔkan fana na. Hate ministre Koita an b'a f'i ɲɛna tuguni i danse an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ ja ninnu bɔra ka walawala maa mun fɛ o y'an jɛɲɔgɔn yɛrɛ mun tɔgɔ Kafunɛ Bacili k'i bɛ wolofɔkan fana mɛn ka fara kan tɔ fɔlen ninnu kan ministre ɲininkali fɔlɔ bɛ mun de kan an ka jateminɛ k'a fɔ décembre kalo tɛmɛnen haki a bɛ fɔ mun ma haute autorité de la communication a ye sɛbɛn di kɛnyɛrɛye baarakɛla dɔw ma kɛnyɛrɛye télévision so dɔw ma minnu bɛ taa fo 8 ɲɔgɔnna la ka radio fana dɔw fara o kan o dun b'a sɔrɔ ka Africable ni LTV olu bɛ baara la a ka ca ni san caman ye an bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ masala mun kɛ ni kunnafonidilaw ye dɔgɔkun o dɔgɔkun Sigma kɔnɔna la n'a bɛ fɔ mun ma nanzarakan na ko centre d'information gouvernementale du Mali an b'a ye k'a fɔ nunu télévision so nunu bɛɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan mun de nana n'o ye sababu jumɛn de bɛ se ka o ɲɛfɔ. I ka ɲininkali diyara n ye Brax n ye min fɔ n bɛ segin tuguni ka aw ka télévision lajɛlikɛlaw bɛɛ fo effectivement gouvernement ka baara kɔnɔna na baara kalifalen na n'o ye gouvernement ka kuma lasela ye sabula jamana ni n'a mara kalifali la kalifa de don aw bɛ décision minnu ta n'o ye n'aw bɛ hakilina fɛn o fɛn ta jamanadenw tɔgɔ la aw bɛ hakilina fɛn o fɛn ta jamana ka ɲɛtaa sira kan a bɛ hakilina fɛn o fɛn ta sariyaw bolo kan a ka kan a hakilinaw ka ɲɛfɔ jamanadenw ye an ka kanw na an b'a fɔ tubabukan na an b'a fɔ bamanankan na o de sen fɛ an ka ɲɔgɔnlajɛba min bɛ kɛ mercredi o mercredi fo ni fɛn dɔ y'a kɛ n'a ma b'o la n'o bɛ kɛ jamanakuntigi président Ibrahim Bokar Keita ka yamaruma kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ministrew bɛɛ donc décision minnu kan ka taa jamana tɔgɔ la an bɛ o kumaw kɛ ni sɔn kɛra u ma an bɛ décision ta ka kan n'o kɛra an ka kuma jɛrɛ pour que malidenw ka bɔ a kalama o de sen fɛ n'o banna an bɛ fɛn kɛ n'an b'a fɔ min ma point de presse an ye journalistes télévision b'o la radio sow b'o la journal sɛbɛnnikɛlaw b'o la ani hali minnu yɛrɛ ye journaliste ye netu kan parce que i b'a dɔn bi neti fana journaliste bɛ yen an b'u bɛɛ wele o kana a baara ni a bɛ labɛn ni jɔn ni jɔn ye a labɛnba fɔlɔ o ye anw yɛrɛ ka département ye ni yɛrɛ ka baarakɛla cɛkɛla an ka baarakɛyɔrɔ la an ka mɔgɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma Mamadu Lazare Traoré ale ka baara jɔlen don kunnafoni ko ɲɛsilen b'o de ma ale ni Sigma mɔgɔw n'an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'an balimakɛ Sambi Touré ale de y'o fana ɲɛmɔgɔ ye Sigma ka baara bɛnnen don gouvernement ka kunnafoni ko bɛɛ olu fana ka baara ye o de ye o bɛ se ka sɛnsɛn cogo ɲuman o bɛ se ka labɛn cogo ɲuman pour que ka se k'a cari maliyɛnw ka bɔ a kalama. Maliyɛnw ka bɔ a kalama o faamuyana. En sen fɛ an bɛ invitation bila ka taa presse bɛɛ ma caman bɛ na dɔw fana tɛ se ka yen sɔrɔ yen o la n ko bɛ foli lase aw ma fana parce que bi kɔni y'a baara daminɛ Serifla kɔni kɛra yen kuma o kuma Serifla y'an ka invitation bɛɛ répond u y'an ka point de presse bɛɛ couverture kɛ donc an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw n'aw ɲɔgɔnna caman donc an b'a ɲini Ala fɛ y'a fɛ cogo min na autorisation bɛ fɛn o fɛn fɔlɔ bi bɛɛ ka na parce que kunnafoni kan ka ɲini de n'i ye kunnafoni ɲini n'i taara sun kɔrɔ i b'a ɲuman sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ ale seginni min ka kan pour que maliyɛnw k'a dɔn o b'i ka baara nɔgɔya i bolo. donc faamuyana kosɛbɛ Sako. Baasi tɛ ministre Koita e ye fanga ka kumasentigi ye an b'a kalama k'a fɔ nin waati na ministre ɲɛma n'o ye Sumailu Bube Mayiga ye a n'a bɔɲɔgɔnko min bɛ Burkina jamana la ani min bɛ Côte d'Ivoire jamana la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso sɔrɔ yiriwali kama kɛrɛnkɛrɛnnana o sigidaw kɔnɔna na kɔrɔ jumɛn bɛ a la nafa jumɛn bɛ a la. I ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ effectivement dɔgɔkun tɛmɛnen i y'a dɔgɔkun kelen yɛrɛ ye an ka premier ministre n'o y'an ka gouvernement ɲɛmaa Sumailu Bube Mayiga ka hakilina kɔnɔna na président ka yamaruya kɔnɔna na a tun ye tournée dɔ kɛ fɔlɔ sous région kɔnɔna na o tournée senfɛ a y'a ɲini a baarakɛɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn Burkina premier ministre olu fana ka jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na n'o ye Kabore ye ani Côte d'Ivoire premier ministre u ka jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna n'o ye Ouattara Alassane Dramane Ouattara ye k'a fɔ ko Burkina ni Mali ani Côte d'Ivoire
an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso Mali 3e région na ka hakilina falen falen anw de ye jamana kelen anw de ye ba kelen anw de ye fa kelen anw de tin bɛ ɲɔgɔn na anw de hinɛ bɛ ɲɔgɔn na anw de kɛra kelen ye kunun a ka gɛlɛn i ka maa sɔrɔ Sikaso bi n'a somɔgɔ tɛ Wagadugu n'a sɔn Burkina ou bien n'a somɔgɔ tɛ Côte d'Ivoire i ka maa sɔrɔ Côte d'Ivoire ou bien Burkina n'a somɔgɔ tɛ Mali la donc anw de kelen n'anw de kelen ala b'a dɔn fana a yɔrɔ ninnu jago senfɛ jago de bɛ kelen bɛ k'o région maintenir kosɛbɛ hali sɛnɛ o de la k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka hakilina jakabɔ k'a lajɛ an bɛ se ka zone dɔ créer n'an b'a fɔ o ma zone économique spéciale n'o ye mun ye ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de ta Sikaso o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Burkina région min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma Bobo-Dioulasso Côte d'Ivoire fana yɔrɔ min bɛ yen région min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Korogo donc Korogokaw ni Burkina ni Bobo-Dioulasso ni Sikasokaw u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ falen na cogo di jago sira kan falen na cogo di industrie sira kan hali taama yɛrɛ sira kan donc an bɛ se k'o kɛ cogo ɲuman ka nɔgɔya dɔw la kɛ pour que an ka économie bɛ se ka yiriwa o hakilina de nana n'o ye donc a yɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ dara ko Sikobo n'o ye Sikaso Korogo Bobo-Dioulasso a sen fana fɛ koloma baaraba caman kɛra bɛɛ b'a dɔn bi Mali ni Côte d'Ivoire jɛɲɔgɔn b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye yelen tasira ye baara dɔw kɛra o baara banna n'o ye ka yelen bɔ Côte d'Ivoire ka na fɔ Mali la Sikaso ka taa fɔ Segu donc an y'o kɔrɔmakadi kɛ premier ministre saba y'o kɛ ani fana baara kura bɛna daminɛ o interconnexion bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na a bɛ se ka se Bamakɔ cogo jumɛn baara dɔw kan ka daminɛ min b'a ta Sikaso ka tɛmɛ Buguni fɛ ka tɛmɛ Sanakɔrɔba fɛ ka na fɔ Bamakɔ pour que ka nɔgɔya don an ka yelenko sira la o fana baaraw lancera damako dɔrɔn fana ma a fɔra Sikaso ni Burkina ani Côte d'Ivoire anw de ye kelen ye sɛbɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ kulon fana bɛ se ka kɛ pour que k'a ja balani soirée fana kɛra a don Bobokaw ani Côte d'Ivoirekaw ni Burkinakaw ni Maliyɛnw ani Sikaso i t'a dɔn min bɛ se balani na ni min ye donc nin fana kɛra k'a ja donc an b'a fɔ dɔrɔn anw de ye jamana kelen n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an minnu ye farafinna ye an minnu farala ɲɔgɔn kan kunu yanni an kana tila parce que an jamanaw bɛɛ de tun ye kelen kunu n'anw farala ɲɔgɔn kan ka ca ala fɛ an bɛ ɲini ala fɛ jamana an ka jamana bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na o baara na n'o de yan n'o cɛ an ka jamana kuntigi yɛrɛ fana tun bɛ Côte d'Ivoire a kun taara taama na Côte d'Ivoire a taara teriya taama na a taara baara taama na a taama senfɛ a n'a kɔrɔkɛ n'a cɛɲɔgɔn n'o ye Côte d'Ivoire président Alassane Dramane Ouattara u ye tile damadɔni kɛ ɲɔgɔn kan o baara nin fana kɛra baara ɲɛna o taama kɛra taama ɲɛnama ba de Alassane Ouattara ye foli lase Mali ma ka kɛrɛnkɛrɛnna foli lase an ka jamana kuntigi ma ka kɛrɛnkɛrɛnna foli lase an ka gouvernement ma ani Mali population k'a lajɛ an bɛ ka min kɛ jamana nin na bi an bɛ ka min kɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ fana anw ka stabilité o de fana bɛ olu ka stabilité gulonnen bɛ anw ta la anw bɛ ka kɛlɛ min kɛ tourisme la o y'olu fana ka kɛlɛ ye donc kuma caman fɔra o kɔnɔna na donc an bɛ barika da Ala ye dɔrɔn k'a fɔ anw jamana minnu bɛ frontière ma anw minnu bɛ ɲɔgɔn cɛ n'anw bɛnna a ka ca Ala fɛ maa wɛrɛ tɛ se ka to an ni ɲɔgɔn cɛ n'anw bɛnna maa wɛrɛ n'a fɔ ko bɛn de ka di u bɛna an dɛmɛ o sira kan donc o fana fɔ k'o fara o kan. o faamuyana kosɛbɛ monsieur le ministre ayiwa fanga ka baaraw nasiraw la ministre Koyita ministre ɲɛma mun ye Sumailu Bube Mayiga ye a ye taama kɛ kɔsada in na nin kalo tile 10 Menaka mara kɔnɔ ayiwa a y'a fɔ ko nafolo caman bɛna sɔrɔ walasa ka gɛlɛya ka fura sɔrɔ Menaka mɔgɔw ka gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ jiko o ni kuranko kan kosɛbɛ a tilala k'a fɔ fana ko balo tɔni 500 ɲɔgɔn hakɛ o bɛna ci ka taa di u ma walasa ka dɔ b'u ka gɛlɛyaw la ayiwa ninnu fɛn fɔlen ninnu est-ce que ninnu bɛna bɔli kɛ wa n'i y'a jateminɛ cogoya dɔ la Menekamaw bɛ sɛgɛn ba kɔnɔ ayiwa région kura de fana don premier ministre ye ninnu hakili ɲuman minnu ta k'u sɛgɛrɛ e hakilila u bɛna bɔli kɛ wa i ka ɲininkali diyara n ye premier ministre depuis a nomina don min na comme i b'a dɔn ale fana ye maa ye min bɛ Mali dɔn kojugu bi ma dugujɛ maa o maa bɛ Sumailu Bube dɔn n'i donna YouTube kɔnɔ ka a gosi 2007 kamalen b'i jɔ Musa Tarawele ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko waati sera yɛlɛma ka na an ka jamana kɔnɔ waati sera sa fiɲɛ bɔ ka di Maliyɛn dɔw ma o kɛra Sumailu Bube Mayiga ye o y'a sɔrɔ a tɛ san 40 bɔ nin ko 87 o y'a sɔrɔ Musa Tarawele ka fanga bɛɛ tun tɛ se ka kuma ten dɛ donc a bɛ Mali dɔn
Voilà, depuis gouvernement ɲɛmaaya kalifara ma a ye min kɛ démarche ye o ye k'a fɔ an ka taa an ka taa maliyɛnw lamɛn gɛlɛya bɛ yɔrɔ mun na an ka taa n'u ka sigi ka kuma fɛɛrɛw bɛ ka sɔrɔ anw kɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ anw kɔnɔ hamina bɛ se ka sɔrɔ anw kɔnɔ ka ɲɛsin u ma nka olu yɛrɛ de b'u ka haminaw dɔn fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu bolo fana i b'a sɔrɔ min fɛɛrɛ n'an y'o appliquer o de jɔra ka bɔ ni min bɛ anw bolo ka ɲɛsin u ma o de sɛbɛn Soumaïla Bouguer Maïga a taara centre nord la mais il y a des questions posées. A taara Meneka bɛɛ b'a dɔn fana gɛlɛya dɔ kɛra Meneka kɔsa in na o dɔw wulila ka taa don bɛnbaw kan k'u faga ten u m'a fɔ k'i ye fila ye u b'a fɔ k'i ye nin ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o t'anw ka jamana ye siya kɛlɛ ma deli ka wuli an ka jamana kɔnɔ siya kɛlɛ tɛna wuli anw ka jamana kɔnɔ anw de ye ba kelen anw de ye fa kelen anw de ye furu ɲɔgɔnma ye sinankunya bɛ anw ni cɛ jamu kunda siya kunda donc mɔgɔ tɛna fɔ k'i bɛna siya kelen don an ka jamana kɔnɔ a taara ka taa fana k'a fɔ Menekakaw k'a dɔn Meneka gouverneur Meneka autorité intérimaire Meneka société civile leader religieux leader traditionnel u bɛ baara min na gouvernement ɲɛ b'a la gouvernement jɔyɔrɔ mana kɛ min ye fana gouvernement n'u dɛmɛ a taara o de la o senfɛ ŋaniya dɔw fɔra ko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ gɛlɛyaw ka ca jiko gɛlɛya fɔra kuranko gɛlɛya fɔra baloko gɛlɛya fɔra baganw ka baloko gɛlɛya fɔra layidu taara k'a fɔ groupe fila u bɛna di kuranko la layidu taara forage o bɛna di layidu fana taara ni ala sɔnna a ma tɔni hakɛ dɔ bɛ yen nɔ baloko la parce que bɛɛ b'a dɔn samiya san tɛmɛnen samiya ma k'an sago ye ten kosɛbɛ. Minisiri i ka hakɛ to layidu minnu taara bi bi na an bɛ don min na ko bi groupe ninnu u sera Meneka mara kɔnɔ. n bɛ se ka min f'i ye groupe ninnu sanna fo ka ban nka komi n y'a f'i ye gɛlɛya b'a yɔrɔ la dɔɔni ka se n'a ye an ko an bɛ jateminɛ kɛ n bɛ ka kuma yɔrɔ min na a bɛ se ka kɛ groupe sera bi mais comme a preuve tɛ n bolo k'a fɔ sur le premier ministre bɔlen an ye min fɔ ka ni Menekakaw yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ se ka groupe parce que groupe belebelew de don an bɛ se k'u transporter cogo min na sécurité kɔnɔna na u ka to parce que bi maa dɔw bɛ yen hamina foyi t'olu la fɛn o fɛn bɛ jamana la taa ɲɛ olu bɛ se k'o sigi sisan baara kɔnɔ tɔgɔ b'o kɛ dɔw ka baara ye dɔrɔn ka taa min ta k'a bila sira la donc n'u y'a dɔn yɛrɛ ko groupe bɛ wuli bi ko ka taa Meneka sini ni min fara ta a bɛ tɛmɛ sira fɛ u bɛ taa min bila yen mobili bɛ taa n'a ye wo groupe wo pour que o bɛɛ ka tiɲɛ ala k'an kisi o ma donc la fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ pour que groupe bɛ se groupe sannen don fo ka ban groupe bɛ se cogo min na nɔgɔya la yɔrɔ ma a bɛ se ka kɛra kunun mais groupe kɔni sannen don fo ka ban o kuma o bannen don balo hakɛ min fɔra tɔn hakɛ min fɔra k'a bɛ di population ma o balo hakɛ avec la sécurité alimentaire ani ministère de l'agriculture ministère de l'élevage disposition talen don la fo ka ban aliment bétail min fɔra n'o ye baganw ka dumuni ye o fana disposition fana bɛɛ talen don mais comme a tɛ dilan yɔrɔw la a kan ka acheminer de n'o ye mun ye a kan ka s'a yɔrɔw la o de la disposition bɛ ka taa pour que a bɛ se ka se cogo min na basigi la a bɛ se ka se cogo min na pour que a ka kan ka jamana jugu n'an b'a fɔ ma terroristes u kana se k'an bali ka se n'a ye an bɛ k'o disposition ta k'o cordon sécuritaire dilan donc ni ala sɔnna a ma a bɛ layidu min taara layidu bɛɛ bɛ tɛmɛ. bɛɛ bɛ tɛmɛ Sako. ayiwa minisiri maa tɛ kɔnɔ kasi k'a ladege k'a yɛrɛ sigilen to. o tiɲɛ. an ka to Meneka. hali bi u bɛ Niger dancɛbɔ de la. gɛlɛyaw de bɛ Meneka. kosa in n'a yɛrɛ sigidalamaw yɛrɛ damaw karila ɲɔgɔn na ka su caya kosɛbɛ o kɛra nimisakoba ye. dɔw ka fɔ la o sababu bɔra fanga yɛrɛ jɔyɔrɔ fɛgɛyali de la Kidal mun bɛ bolo k'a fɔ. Meneka ou bien Kidal. Meneka. n b'a fɛ ka min fɔ Meneka ye région kura de ye fanga bɛ Meneka o Meneka gouverneur depuis Meneka kɛra région ye kalo damadɔni n'an bɛ gouverneur yɛrɛ fo je crois que Meneka gouverneur kan ka fo dɛ a bɛ baara min na a n'a autorité minnu bɛ yen nɔ autorité politique autorité administrative ani fana an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen u bɛɛ bɛ k'u jɔyɔrɔ fa n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na n ko dɔw de bɛ yen nɔ ala yɛrɛ barika la maaw ye faamuyali kɛ bi parce que u na kumani u y'a essayer k'u bɛ an ka diinɛ de ta k'o k'u m'o birifini ye maa bɛ diinɛ o kuma fɔ maliyɛn ye wa bilen mali ye wa donc mɔgɔw y'o faamuya k'a fɔ ko diinɛ ko nin ye birifini de y'u bolo u bɛ fɛn ɲini min ka jugu n'o dɔ ye maaw don baara wɛrɛ t'u la joli bɔn kɔ dɔrɔgu feerelaw don ani trafiki n'an b'a fɔ ma économie criminelle donc comme bi an ka armée bɛ ka sigi sen ɲuman kan bi an ka armée an bɛ se k'a fɔ a kun ye min ye kunun n'an b'an disi gosi n'a ye
grâce au président Ibrahim Bokar Keita ka yamara n'a ka hakilina ɲuman kɔnɔna na n'an b'a fɔ min ma sariya min ɲɛsilen bɛ sɔrɔdasiw labɛncogo don ladonko ɲuman ma n'an b'a fɔ loi d'orientation et de programmation militaire o hakilina kɔnɔna na armée bɛ ka monter en puissance kɛ bi parce que i t'a mɛn bi k'a fɔ k'an ka kan attaquer la i t'a mɛn bi k'a fɔ ko djihadistes nana ka taa kuma an ka armée la i b'a mɛn kan d'u ɲini i bɛ se ka min mɛn dɔrɔn k'a fɔ k'u ye min déposer donc comme bi siran bɛ ka changer de camp n'an b'a fɔ tubabukan na la peur est en train de changer de camp olu de siran ninnu bi olu de bɛ ka taa don mɔgɔw kan u bɛ se ka tɛmɛ fula wɛrɛ dɔ la sisan nɔ ka kisɛ ci mɔgɔ la k'u faga ka sɔrɔ ka taa fɔ ko ko siya wɛrɛ de y'aw faga k'u kari ɲɔgɔn na o b'o de la o la premier ministre taara k'a fɔ k'an k'an farati n'i ye basa dɔn n'i ye koko fɛ a pɛrɛnna anw ma deli ka siya kɛlɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye tamaseki ye i b'a sɔrɔ a n'a ka filakɛ don n'i ye fila ye n'a sɔrɔ a ka tamaseki don n'i ye dɔngɔnɔ ye i b'a sɔrɔ a n'a ka fila don n'i ye bamanan ye i b'a sɔrɔ a n'a ka fila don n'i ye bamanan ye i b'a sɔrɔ a n'a ka bozo don nka anw de ye kelen siya kɛlɛ t'anw fɛ yan nɔ anw de ye jamana ye jamana min sinankunya b'an ni ɲɔgɔn cɛ jamu kunda sinanya b'an ni ɲɔgɔn cɛ siya kunda sinanya b'an ni ɲɔgɔn cɛ furu kunda kulo ni yɛlɛ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o de b'an ka jamana kɔnɔ donc u b'a essayer ko bɛ na n'o de ye u ma daminɛ ka dɔrɔn ma o n ko centre fana ko yan fan fɛ u y'a ye u b'a ɲɛɲini yen fana donc an ɲɔgɔn ko de la maliyɛn bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛlɛ façon tɛ politique kɛlɛ ye nin kɛlɛ façon tɛ ko président Ibrahim Bokar Keita ka di n ye a man di n ye ko Sumani Boyi Mayiga ka di n ye a man di n ye ko gouvernement ma ka di n ye a man di n ye jamana kɛlɛ de ye parce que ninnu b'a fɛ ka jamana de sigi a sen sabara kɔnɔ jamana karo bɛ maa o maa la hakilina ɲuman bɛ maa o maa la ka ɲɛsin Mali ma maa o maa ni Mali miskara jarati n'o kanu delila ka don i dusu kɔnɔ n'o b'i dusu kɔnɔ e kan ka wuli k'a fɔ nin na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan parce que jugu min filɛ nin ye n'a ye min déposer ala kan kisi ni mɔbili bɛna yɛlɛ a kan a tɛ dɔn k'i ye opposant ye a tɛ dɔn k'i ye majorité a tɛ dɔn k'i ye fila ye a tɛ dɔn k'i ye tamaseki a tɛ dɔn k'i ye bozo ye parce que olu kɔni ta ye ka nin dɔrɔn bɔ o la an ko maliyɛnw ma minimum consensuel an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bɛn o kan question sécuritaire la donc Sumani Boyi taara ka t'o message de fɔ mɛnɛkakaw ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɔ aw kɔ bi u b'aw kɔ sini u b'aw fo aw ka baara la wa fana aw ye jateminɛ kɛ juguw kana fara kana taa kun ayiwa an bɛ to o kadira kelen in kɔnɔ sa ko n'i ka jɛ ye an bɛ bɔ Mɛnaka sisan nɔ ka taa Kidali mara kɔnɔ aw ye taama dɔ kɛ premier ministre Sumani Boyi Mayiga mun ye taama kɛ Kidali mara kɔnɔ e yɛrɛ kun sen bɔ o délégation na ayiwa politiquement dɔw fɛ kunba kun tɛ tagama in na a bɛɛ kun ye dɔrɔn de walasa k'a fɔ ko aw taara aw sen jɔ yen nɔ dɔrɔn télévision ni radio an minnu bɛ kunnafoni cari an ka se k'a fɔ an ye maa dɔ sɔrɔ kɛnɛ kan yɛrɛ mun ye o kuma ninnu fɔ an bɛ se ka a dɔn ni kisɛ b'olu kuma ninnu na wa. I ka ɲininkali diyara n ye Bradox Kidali ko kun kɛra dɔw bolo jagokun ye filenin gala mana gosi ɲɔgɔn na président Ibrahim Bokar Keita ma se ka taa Kidali gouvernement tɛ Kidali Mali tɛ Kidali donc o jagokun nin maliyɛn ka maliyɛn ko ka bon dɛ o kana an b'o dɔn mais maliyɛn fo la faso ko ka bon maliyɛn bolo donc maliyɛn caman dusukun kami donna a la dusukun kami depuis 2014 ne ma fili ni premier ministre mara ko k'a bɛ taa ne gɛlɛya yɔrɔ la Mali administration commencé ka se Kidali an y'a daminɛ kɔsa in na sabula fɛn bɛɛ ye bɛn de ye sigi ma fɛn o fɛn dilan marifa tɛ se k'o laban kosɛbɛ tɛ ɲɛ ye kosɛbɛ an bɛɛ ye maliyɛnw de ye o événement minnu kɛra an fɛ yan san 2012 na ni coup d'état nana n'o coup d'état kɛra sababu ye k'an ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ an b'o fana fɔ dɛ parce que bamananw ko maa ko yanni ka jigi i bin yɔrɔ la jigi i tali yɔrɔ la kosɛbɛ faamuyalimakɛw don k'a fɔ ko fɛn bɛ ji la min ka girin ne baba ye o ma dɔw don o don n'an m'an kun wulila k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ jamana de attaquelen don fɛn kɛra jamana dɔ la min b'an kɛrɛfɛ min ka jan na n'o ye Libi ye n'o kun armelen don ka tɛmɛ farafinna bɛɛ kan o Libi taara ci k'o dakolo ci maliyɛn dɔw kun bɛ marifa di olu ma ko a y'a ka jamana attaquer o don maliyɛn caman faamuyali kɛ maliyɛn bɛ turu ta k'a da jamana kutigi min kun bɛ yen n'o ye Amadu Tumani Ture kunna k'o banna ka kɛlɛ kɛ k'o ye jamana feere an ka farati o gɛlɛya nana coup d'état nana kɛ
coup d'état yɛrɛ y'a to ko tɔ bɛ ɲagami nka ni ala bɛ jamana min fɛ maabaw dan bɛ jamana min dugumana la maabaw bɛ jamana min dugumakolo sanfɛ hali bi n'u y'a ba kɛ ala ye n'u b'a to ala ye n'u bɛ duwabu kɛ n ko duwabu de jaabira n'o tɛ min y'anw sɔrɔ jamana bɛ yen nɔ an bɛ se ka jarati minnu sɔrɔ olu b'a dingɛ kɔnɔ hali bi donc an ka farati. An ka farati kosɛbɛ. An ka farati mais n'a Kidal ko la n bɛ kuma o kan dɔw ko k'an taara ko Kidal ko pour que dɔrɔn jabaraninw ka taa k'an ka ye dɔrɔn an taara Mali ko la an taara jamana ko la an taara faso ko la ne tun bɛ délégation na Sumali Boyema ka kuma la ani ministre caman ani Kidal ressortissants députés anw de taara ɲɔgɔn fɛ anw taara Kidalkaw y'aw kunbɛ badenya la Kidalkaw y'aw kunbɛ sindiya la Kidalkaw ko aw bɔra kɔsɔ aw nana kɔsɔ min m'aw sɔrɔ aw natɔ an b'a ɲini ala fɛ o kana aw sɔrɔ aw ta tun dɔw ko ko kan to Kidal ko drapeau yera ko Mali drapeau kun bɛ yen ko MNL ni ma fili Azawadi ko fana drapeau kun bɛ yen nɔ ko drapeau yɛrɛ yera ko nin an ko ayi sabali ala min y'an dan ko nin fa y'a kun n'a ko k'a bɛ min bɛ kɛ sa bɛ kɛ maaw bɛ ale bi olu kɔ to ala fɛ jamana bɔ bɛ n'i ye Espagne ta bi Catalan Barça la Barcelone plutôt drapeau ni fɛ mais an b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen mais anw ye min ye maa o maa n'o de kumakan bɛ minɛ Kidal maa o maa n'o jɔyɔrɔ bɛ o la Kidal maa o maa n'o ko Kidalkaw ma aw y'a kɛ u b'a kɛ aw y'a bila aw b'a bila olu bɛnna anw kun bɛ ɲɔgɔn kan don salle kɔnɔ denmusow ka ɲɛmaa ye kuma ta musow ka ɲɛmaa ye kuma ta commerçants ka ɲɛmaa ye kuma ta semaa ka ɲɛmaa ye kuma ta Aminokal n'o yɛrɛ y'u ka chef traditionnel ye o fana ka ciden ye kuma ta k'a fɔ ko aw danse aw nana Mali ko de la aw nana sira jɛlen de kan aw nana bɛn sira kan aw n'an bɛ kun an ka bɛn dilan ne Mali ka den b'a min ne jamana kanu bɛ e maa min na ne maa min kun ko tiɲɛ yɛrɛ la e dusuma kasilen kun don depuis san damadɔni ko parce que Mali ma se ka taa Kidal n'o kɛra n'o y'a sɔrɔ e ka o dusumangoya kun tɛ dusumangoya wɛrɛ ye n'o Mali ko kun don n'o lɛgɛsɛ ye n'o ye lɛgɛsɛ ye k'a fɔ ko dusukasi kun b'o la o don Sumani Boyema n'a ka gouvernement donna Kidal don min na e kun kan ka fɔ alhamdulilahi rabil alamin an bɛ barika da ala ye se bɛ masa min ye se bɛ masa min ye e ma kan ka kuma de fɔ kuma wɛrɛ mana don o jukɔrɔ o kɔrɔ maliyɛnw k'a faamuya ouais b'i lamɛn. Monsieur le ministre kɔrɔfɔw ɲɛna kosɛbɛ nka ne bɛ fɛ ka taa ni misali dɔ de ye sisan nɔ parce que an ye maa dɔ sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ ayiwa mun bɛ fanga sinamatɔnw fɛ ale jɔyɔrɔ dɔnnen don kosɛbɛ fanga sinamatɔnw fɛ ale ye kumakan dɔw lase nin kɛnɛ in yɛrɛ kan n bɛ fɛ k'o jira i la fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka tila ka segin ka na don babu kɔnɔ an ka taa n'o ye fɔlɔ. Ne ka miiri la premier ministre tun kan ka baara de kɛ fɔlɔ fɛn minnu fɔlen bɛ Alger bɛnkan in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ olu ma kɛ hali bi k'i jija olu ka se ka sabati pour que jamana ka fara ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka kɛ cogo min na teliya la n'o baaraw tun banna tuma min na mɔgɔ bɛ se k'a faamu ko Mali premier ministre ka segin ka taa Kidal nin condition na mais ka taa Kidal i bɛ t'i sigi u ka sema jɔnjɔn n'o ye sema drapeau ye o bɛ yen nɔ Mali drapeau olu bɛɛ bɛ fini kelen kan premier ministre sigilen b'o kɔfɛ i y'a dɔn kɔni a bɛ komi o kɛra gɛlɛya kɔnɔ anw ma an ka cɛden ma y'a kɛnɛ kan an ka sécurité mɔgɔ ma y'a kɛnɛ kan donc ne ka miiri la fɛn dama damaw kɛra gouvernement fɛ nin waati in na olu tɛ fɛn ye minnu tun kan ka kɛ o kɔfɛ a bɔra Kidal a taara Gawo a taara Tombouctou a nana jamana cɛmancɛ la fɛn na Moti ni Bandiagaraw ni fɛnw na a nana o la anw yɛrɛ hakili bɔra k'a fɔ premier ministre kun don parce que a y'a kɛ dɔrɔn ayiwa Baba a bɛ ɲa denmisɛnninw ma n'a taara ko a bɛ nin sira in dilan yan nɔ a bɛ nin ko in kɛ yan nɔ a bɛ nin fonctionnaires recruter i b'a fɔ yɛrɛ i ko tuma an bɛ yɔrɔ jumɛn a ko k'a bɛ na université yɛrɛ dilan Bandiagara e nana ka élection labɛn e ka mandat tɔ tora kalo 4 ye e bɛ na i bɛ nin bɛɛ fɔ ten nɔ o kɔni nin ye a kuma mugu cayara ko ne ka miiri la n'a tun kan ka fɛn kɛ k'i ɲɛsan ma mɔgɔ murutilen ninnu mɔgɔ jugu ninnu u nana bingalikɛla ninnu nana janvier kalo tile 14 na ka na Djéné pont baara min bɛ sen n'a ye ka baara tiɲɛ a y'a ka nisɔngoya jira kosɛbɛ an bɛɛ y'a ye jabaraw nisɔngoya yirali tɛ o kɛwale de don parce que u ye Djéné u ye attaque kɛ janvier kalo tile 14 u nana ka segin mars kalo tile 8 u kɛlen ka janvier kalo tile 14 bingali in kɛ don min na gouverneur nana ale tɔgɔ la k'a fɔ k'u bɛna sécurité bila en place diɲɛ bɛɛ kalo kelen ni tila o kɔfɛ u mɔgɔ kelenw seginna ka na sécurité misikala jarati kelen tun tɛ Djéné pont da la
Aïwa, monsieur le ministre, an bɔra ka kɔrɔfɔw lamɛn Cɛbilen Dramé ka kɔrɔfɔw lamɛn ko ni taama mun kɛra Kidal mara kɔnɔ o ma kɛ olu fɛla ko ye abada ɲɛfɔli jumɛn bɛ i bolo ka kan ye n ka kuma kɔnɔna n ye min fɔ dɔrɔn n ko ne Mali kanu b'i la ne jamana ni kanu b'i la maa bɛ se ka fanga ɲini tiɲɛ kan tiɲɛ kan i bɛ fanga ɲini tiɲɛ kan i bɛ fanga ɲini ka faso kanu to i kɔnɔ wa ni min kɛra ka ɲɛ k'a fɔ nin kɛra ka ɲɛ opposant kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni fɛn o fɛn kɛra fanga sinamaya kɔrɔ tɛ n k'a fɔ o man ɲi o tɛ opposant ye o parce que opposant fana ye jamanaden de ye opposant ye jamanaden ɲuman de ye opposant ye démocratie sinsin bere de ye o de la président Ibrahim Boubacar Keïta y'a faamuya ka opposant n'u jɔyɔrɔ ka kan jamana kɔnɔ a ye statut voté ka d'u ma n'a fɔ ma statut qui loi portant sur le statut de l'opposition jamana million 500 de bɛ ta ka d'u ma san o san pour k'u ka se k'u ka baara kɛ an bɛɛ b'o kalama o kɔrɔ ye mun ye o jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ mais n'i bɛ fanga ɲini na kuma bɛ kuma na i farati ko anw taara Kidal ko drapeau kun bɛ yen k'anw taara Bajangara ko yan'an ka taa kuma basi ka k'an ka bɛna université jɔ ko jɛnɛ ne yɛrɛ jɛnɛ ka ye ko attaque kɛra jɛnɛ k'an ma se ka foyi kɛ pont attaque barrage an fo siɲɛ fila fo siɲɛ fila c'est comme si n'i ko Bataclan attaquera France u ye maa 185 faga o kɔfɛ 14 juillet nana dɔw donna mobili kɔnɔ ka taa maa 80 kɔ faga k'o kɔrɔ ko France sɔrɔsiw ma foyi kɛ o kɔrɔ t'o ye wa ko terrorisme ye kɛlɛ min ye don kelen kɛlɛ tɛ a bɛ fɔ tubabukan na c'est la guerre la plus lâche parce que maa ni min b'i kɛlɛ la ale ɲɛ b'e la e ɲɛ t'ale la ale bɛ i n'a fɔ e i n'a fɔ ne n bɛ vesti min don a b'o don n'i ye gulokiba don a b'o don a bɛ don jamana population cɛ la donc a kɛlɛli ma nɔgɔ o de la voyage kɛra d'abord ka taa fɔ population ye kɛlɛ ni sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ ye min ye o bɛ kɛ aw mago bɛ sɔrɔdasi hakɛ min na an bɛ na n'o ye sɔrɔdasiw ni minɛn minnu ka kan ala barika la bi loi d'orientation et de programmation militaire kɔnɔna na bilendenw b'a bolo minnu bɛ se ka min détruire à 2 kilomètres o bilendenw b'a bolo blindé électronique parce que fɔlɔ o b'a kɛ ni téléphone ye o kɛlen n'o sɔngɔ fɔli ye i b'a fɔ ko fɛn na k'a fɔ sɔrɔdasi hakɛ min ka kan pour que centre maillage ka kɛ o sɔrɔdasi hakɛ ni ala sɔnn'a ma o bɛ na n'an kelen tɛ se dɛ f'aw ka fara ɲɔgɔn kan parce que terrorisme kɛlɛ fɔlɔ marifa tɛ o renseignement de don o de terrorisme kɛlɛkɛlɛ fɔlɔ ye renseignement de don ni renseignement dira parce que y'a ye an y'a fɔ an ye volé armée équipement kɛra o an bɛ tila k'o kuma fɔ sisan nɔ kosɛbɛ an da bɛ maga olu bɛɛ la donc n'i ko ko premier ministre taara ko waati min tora yen k'a taara université ko kuma fɔ o kɔrɔ ye ko lui il fait le deuil de l'avenir il faut jamais faire le deuil de l'avenir mandat min kalifalen bɛ Ibrahim Boubacar Keïta la jusqu'à 1 seconde du 4 septembre mandat bɛ cours de bolo ne maa taara hakilina sɔrɔ ko n bɛna université jɔ nin kɔnɔ je crois que ne tigɛrɛ ma fɔ la parce que ko caman fana ma yan b'an sɔrɔ a yɔrɔ la dibi de don dibi maa minnu n'i ma kalan ko kalanbaliya ye dibi ye n'an ko kalan ka tɛ ekɔli kalan dɔrɔn ma mun de maa o maa n'i kalan n'i ye faamuyali kɛ ninnu tɛ se k'i don sira wɛrɛ fɛ o ne maa taara k'a fɔ ko an bɛ jateminɛ ko ka université jɔ ne ko ko o man kan ka t'o fɔ ne maa taara ka taa population la rencontrer k'a f'u ye fila kɛlɛ tɛ yen dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ yen terroristes komi sisan nɔ an bɛ k'u ka bases bɛɛ détruire an y'o de fɔ a fɔra yɛrɛ ko la an ye avion minnu san hélico minnu san na hélico de châssis hélico de transport avion de châssis avion de transport ko de posana ko ma baara kɛ a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko secret défense fɛn dɔ bɛ an t'o fɔ a tɛ tile 15 bɔ an ye terroristes ka base belebele de détruire Tenengu kɔfɛ u ka ɲɛmaa min tun bɛ ala dɔrɔn b'o dɔn mais an bɛ armée min fana mina komi droit de l'homme ni fɛn dɔ an b'olu respecter dɔw ko avion ni maamu hélico m'an bolo ko nafa jumɛn b'a la k'a bɛ fɔ ko moto bɛ attaque k'u b'o la k'an ma se ka fɛn k'u la an ko hélico minnu bɛ yen nɔ kuma la u ka baara ye fɛn min ye n'u nana u bɛna fɔ ka renseignement de ta ne ko maa minnu bɛ yan nɔ jɔnw don population dɔ don wa terroristes dɔ don wa o b'o renseignement ta n'a dɔnna tigɛ ko terroristes don n'u b'o la yan n'u ka don dugu kɔnɔ an bɛ se ka intervention kɛ nka n'u donna dugu kɔnɔ e bɛ bombardeli kɛ maa kelen maa fila kɛ ni min farati ni duguden de bɛ faga donc anw taara Kidal nin de la anw taara Kidalkaw y'an kunbɛn k'a fɔ fana ko premier ministre kɔfɛ n kun bɛ salle kɔnɔ a bɛ se ka image ta a jaw b'an bolo k'a fɔ ko premier ministre kɔfɛ ko Mali drapeau ni Azawad drapeau kun bɛ yen ne m'o ye muso kelen kun bɛ salle kɔnɔ drapeau kun b'a bolo a muso yɛrɛ kasira a kuma o tilala ye kuma min fɔ Tamasɛki na o y'a fɔ an ye ko muso ko k'ale jafara ko depuis ale nana salle kɔnɔ ko foyi tɛ ka fɔ Mali ko kuma kɔ
ne jama ko ko bɛn ne jama ko ko basigi n'an ko k'a fɔ kan anw ye bɛn sɛbɛn de signé 2015 k'a fɔ ko a ko nin jugu wɛrɛ b'an senkɔrɔ anw ka se ka jugu terrorisiw ni minnu kun ko Mali bɛ tila o bɛn sɛbɛn kɔnɔ ko Mali tɛ tila Mali ye kelen ye o bɛn sɛbɛn kɔnɔna na ko Mali bɛɛ n'i ka diinɛ o bɛn sɛbɛn kɔnɔna na k'a fɔ ko Miskara Jarati k'o tɛ bɔ Mali la ne sɔn kɛra o ma ani minnu bɛnn'o kan n'an n'olu taara ka taa Badaya de Sijɛra ka taa Kidal ka b'o la ka taa Gao ka b'o la ka taa Tombouctou ka b'o la ka taa Bajangara ka taa Bankas ka Djenné kɛ ka taa effectivement min fɔ Djenné Baraji attaque la attaque fɔlɔ kɛra marifa cicira laban nin kɛra tiɲɛni kɛra an y'o fana fɔ an k'an sɔrɔsiw bilalen bi mais il faut qu'an k'a dɔn fana jamana nin ka bon jamana si tɛ yen diɲɛlatigɛ la an ko sisan an bɛna point stratégique ta ka se k'u bɛɛ sécuriser mais i m'a ye jamana si fana na k'a fɔ ko village bɛɛ k'i bɛ se ka sɔrɔsi bila yen nɔ o de la an ko population ma u ka renseignement di n'u ye renseignement di a bɛ sɔrɔsiw ka baara nɔgɔya min kɛra Seydi Djenné na a tigila bɛɛ la an taara an y'a lajɛ anw b'a dɔn Seydi Djenné jɔyɔrɔ ye min ye anw b'a dɔn Seydi Djenné hectare tari hakɛ min kan ka dilan malo hakɛ min kan ka bɔ a la an b'a dɔn Seydi Djenné burugu hakɛ min bɛ kɛ pour que baganw ka balo an b'o dɔn o la an b'a dɔn Seydi Djenné na mɔni sira fɛ a bɛna min na sisan an b'o bɛɛ dɔn mais n'a gɛlɛya faso nana an bɛ fara ɲɔgɔn kan de an t'o kɛ k'an b'o kɛ lagosili ye dɔw yɛrɛ ka baara kɛra min ye bi u bɛ compteli de kɛ ni maa hakɛ de fagara ni maa hakɛ de fagara o kɔrɔ gouvernement tɛ baara la a da magara o bɛɛ la o mɔgɔ y'o bɛɛ fɔ a da magara o bɛɛ la e b'o ye jamana wɛrɛ la maa o maa n'o bɛ sa an b'a fɔ olu ma ko martyrs de parce que u sara maliden ɲumanw de don u sara faso de kama u sara ko fasodenw de don aw ka baara de ka kɛ k'aw b'o de biki ni papier ta ko k'o compter ni maa hakɛ de sara nka o kɔrɔ aw bɛ ka terroriste ka baara kɛ o parce que terroriste de fɛ n'i y'olu y'u kamakun kɔrɔta dɔrɔn ka se k'a fɔ k'u sera ka ni maa hakɛ faga ni maa sɔrɔla min b'a fɔ aw ye ni maa hakɛ faga anw fɛ maa o mana sa an b'a fɔ ma ko des martyrs an man kan ka ɲinɛ olu kɔ fɔ k'a fɔ ban olu saya kan ka se ka dusiri don anw kɔnɔ k'a fɔ il faut k'an ka kɛlɛ kɛ pour que minnu bɛ ka kɛ u kana se k'o kɛ n'a y'o ta k'o y'o kɛ jagokun ye ala k'an kisi jamana wɛrɛ monsieur le ministre i ka hakɛ to o kuma bɛ yɔrɔ mun na binganikɛla ninnu u taara pont attaqué siɲɛ fɔlɔ la o bɛnna le 14 janvier ma munna gouvernement ma se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ walasa attaque filanan minnu kɛra attaque filanan in kɛra a ma kalo fila bɔ attaque filanan wɛrɛ kɛra munna fɛɛrɛ ni dabali ma tigɛ walasa k'o filanan in bali ne nafa fɔlɔ min kɛra je connais bien l'histoire de Seydi Djenné effectivement depuis yanni fɔlɔ yɛrɛ ka kɛ on doit avoir un maillage o y'a sɔrɔ plan dɔ bɛ yen nɔ ko de plan de sécurisation et de développement des régions du centre nord baara tun bɛ ka kɛ o kan ça nécessite un certain nombre d'unité. Les militaires n'ont pas fait parce que c'est secret défense. On peut faire. Par Dalendo, on avait dit à partir du carrefour de Djenné, il y a un poste de gendarmerie qui est là-bas. À Djenné, il y a un camp de gendarmerie qui est là-bas. À Djenné, carrefour qu'on a, Djenné carrefour là. Poste de gendarmerie poste d'obé. Djenné est du qu'on a, garde Kambé, Djenné du qu'on a, gendarmerie Kambé non. Donc il y a des centres avec un bara min bolo da no e ka fore ka jateminɛ kɛ centre ne Mopti ne Segu olu bɛ se ka lakana cogo juma ani kana ni hakilina ye parce que an ko fana ni ye maaw fana ye u bɛ taa ka taa ko dɔw kɛ ka fara maajugu ninnu kan i b'a sɔrɔ ko dɔw b'u bila la an bɛ se ka na sɔrɔ la yiriba cogo juma min b'a to sɛgɛn kana maa bila ka don a ko la o baaraw bɛ ka kɛ tuma min na donc a ta fɔlɔ kɛra marifa nana ka ci taara. C'est vrai, depuis il y a une disposition quand on là-bas, Minkera, on est là où il y a une machine génie. Depuis la vie, on go bon, on va quoi qu'il a, Kamimbe, Garri Kambe, gendarmerie Kambe, non. Carrefour là, Posumbe, non. Okanga Seka Doki, non, moi, unité de Kanga Sika. Donc, on est fan d'eau. Donc, on va famille. Sinon, ni Baraji, on a Djenné, a tete me kilo woro ko ne jene kade ni jene kade be baraji yoro don tara nyaay ati grand bela iba nye bere don mba pe don c'est comme kunu dokoma ko sisan ko be kam ko enlever ko élection se kake andam na mara voilà très bien kala fili fana sako ite tani nyini ngali wore jeni bashite ko sheba be fendo ye kabla ko fa manyina ko anga che don dona Kidal abse ka fa nyana adun akara bema sewaye be nyagali la sababu jumɛn nana n'u ye o kɛra cogo jumɛn na ye min fɔ an ye
sɛbɛn dɔ bolonɔ da sɛbɛn dɔ kan n'an b'a fɔ o ma accord pour la paix et la réconciliation o kɔrɔ ye sɛbɛn min bɛ na ni bɛn min bɛ na ni basigi ye min bɛ na ni maliyɛn k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo ɲuman o ni bɛn sɛbɛn tɛ kelen ye parce que a bɛ na n'a ye de o kɔrɔ kɛwalew de kan ka kɛ baara dɔw de kan ka kɛ an b'a ɲini ala fɛ o bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na bɛn ka na an ka mali kɔnɔ parce que jamana si tɛ bɔ ɲɔgɔn na ni bɛn tɛ yen jamana si tɛ bɔ ɲɔgɔn na ni basigi tɛ yen n y'a fɔ n ko dɔw kun fɛ k'a tɛ se ka kɛ ala y'a kɛ Sumali Boyi Mayiga n'a ka délégation taara Kidal u donna ka ɲɛ dɔw bɔra dɔw ka jago kunna parce que olu ka jago kun ye Kita kuma ye fitinin min tora jago kunna o ye mun ye o ye awa Sumayi taara an ka sɔrɔsi tɛ yen ne kun bɛ yen primature ka sécurité anw de kun bɛ Kidal Bubɛ ka visite la olu le Boyi ka sécurité bɛ assuré ka ban n b'u bɛɛ dɔn anw de kun bɛ yan don mais an t'an yɛrɛ disi gosi n'a ye mun na parce que Kidal ye Mali dɔ de gɛlɛya de nana an b'a ɲini gɛlɛya nin ka wuli donc anw t'a ko kɛ k'an b'a kɛ disi gosi ye anw t'a ko kɛ k'an b'a kɛ tɔgɔ ɲini ye parce que anw b'a baara de la jamanadenw y'an bila baara de la baara nin an kan ka na ni solution de ka di jamanadenw ma n donna n ka du kɔnɔ ka na dudenw sɔrɔ yen nɔ ni dudenw y'o tigɛ di ɲɔgɔn fɛ n'a ye mana ɲagari cogo o cogo a tɛ n bali ko n k'a fɔ ko jeliw ka solu wele na sa ou bien donc an y'a ko la o de la kunbɛli ni fɛnw an ko si tɛ kɛ parce que an taara an min diyara an ye an taalen kunbɛli kɛra cogo min na o de fana sutu ye mun ye parce que n'i ye accord jateminɛ accord ko a ka kan minnu ye marifa ta marifa ka bila nka marifa fana pour que a ka bila tɛmɛsira dɔw bɛ yen baara dɔw kan ka wale jateminɛw kan ka kɛ an n'an ka partenaires n'o ye MINUSMA ye o fana jɔyɔrɔ ka bɔ a ko la kosɛbɛ an n'u kan k'o baaraw kɛ a bɛ fɔ accord kɔnɔna na chapitre dɔ bɛ n'a fɔ ma ko MOCU MOCU mana bɔ yen an bɛ na DDR la a yɛrɛ kɛra DDRI ye MOCU ye mun ye o ye minnu tun ye marifa to ka jamana ni contour la n'u ye bolo da sɛbɛn sira kan k'a fɔ anw ko an bɛ marifa bila an t'an ka jamana kɛlɛ bilen anw bɛ fara an ka jamana de kan bi jugu minnu bɛ yen n'olu ye terroriste ye an b'olu kɛlɛ cogo jumɛn donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ patrouille kɛ patrouille ye mun ye Mali armée plateforme SEMA plateforme ka kɛlɛkɛlaw SEMA ka kɛlɛkɛlaw olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan 200 fo 600 o bɛ to ka patrouille kɛ patrouille ye mun ye ka yaala pour que k'a lajɛ terroristes n'u bɛ fɛn o fɛn an ka se k'u yɔrɔ ɲini k'u détruire o baara préparatif de y'a to bi an ka armée donna 17 éléments officiers b'a la sous-officiers b'a la mais spécialistes de don min b'a baara labɛn yɔrɔ 3 de tun bɛ a kan ka kɛ a kun kan ka kɛ Tombouctou a kan ka kɛ Kidal a kan ka kɛ Gao Gao ta kun daminɛna a yɛrɛ y'a gɛlɛya k'u yɔrɔ la dɔw taara ka bombe bila fo maaw tan ɲɛna an bɛ dugawu kɛ Ala ka bada dari dugawu ye an b'o baara de la bi dɔw ko ayi ko c'est symbolique ko maa damadɔni de donna an y'o fana mɛn maliyɛnw de ma don wa Mali sɔrɔdasi de ma don wa maa 1 donna maa 2 donna maa 1000 donna n'a bɛ na ni bɛn ye n'a bɛ bolo basigi kɛ pour que bɛn ka na i t'a fɔ ko tare ne jamana ko don ne faso ko don i t'a fɔ ko tare kosɛbɛ nka e sigilen bɛ ka papier de ta ne 200 fana donna ayi Mali armée bɛɛ de kan ka sɔrɔ yen an b'o de ɲini wa o tuma e ka kuma fɔlen ninnu b'a jira k'a fɔ k'olu tɛ jamanaden ɲumanw de ye n m'a fɔ n ko nka mɔgɔ ye kɛwale de b'a to fo ko bɛ se ka lawaleya i mana min fɔ n'i ye min kɛ ne b'o de jateminɛ ne tɛ maa si i bɛ n dɔn n tɛ maa maa neni min maa dɔgɔya mais n ko an k'an farati fɛn dɔw fɔli la dɔw ko c'est de façon symbolique an kɔni bɛ mun dɔn diinɛmaw yɛrɛ ye foli kɛ président y'o de fɔ n ko k'a jira k'a fɔ an ka sɛrɛsiw donna Kidal mara kɔnɔ k'a kɛra fɛnba ye k'o de tun y'a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ sisan ko caman bɛ se ka bolo da jagokun tɛ sɔrɔ bilen Kidal ko la o jagokun banna jagokun tɛ ka sɔrɔ ten centre ko la o jagokun banna jagokun kelen min tora dɔrɔn ko Bouakabla o de tora ni question b'o kɔfɛ n'an b'o jaabi baasi tɛ minisiri maaya dibi ka bon nka hakili de y'a kala minɛ o ye tiɲɛ ye président natɔla a kun ye layidu ta malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinw ye k'a bɛna baara sira dayɛlɛ fo ka taa se baara bolo 200,000 hakɛ ma awa kusa in na jɛmukan dɔ senfɛ e yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan nazarala kunnafonidila dɔ ka jɛmukan denmisɛnw dɔw y'a jira k'a fɔ ko layidu talen nin ma timɛ ko wa ko jigiyaw yɛrɛ fana ma fa hakilila jumɛn bɛ fɛ ka dɔw kan i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ i y'a fɔ a don ne yɛrɛ tun bɛ yen ne de tun ye ministre ye min ye kuma ta n bɛ kelen ta dɔrɔn o de la n ko n bɛ Hayidara fo Ousmane Sow Madani Cherif Hayidara
mais au barakela au befo présent est 200 000 emplois no et barakero baf keme ba keme fla la hiduta malewi c'est vrai amado mais be bossa on sent je ne me suis baissé barama sa on sent parce que ne mali population ta keme o keme bi woron duro e genouille amado ka fo ba keme fla dodu nga ba keme fla chama fana betoko nga be se ka mi fo ni ye Chérif la yɛrɛ ta créé la 2015 yote créé la bega clé de kono Chérif la keleme ma bishegi ane ma sabade to bara la orte ambi Chérif la kelé télé Chérif la ndi ma fli de am tla nga nyema wu nga ma bishegi en tout cas statistique u bambulo ñoo de fo parce que observateur bambulo na ma mo observateur de l'emploi bara munu na créé la jamana yɛrɛ bara munu créé ane jamana ye condition créé pour que bara be se ka créé to bina parce que beba don bi k'a fɔ ko jamana kelen tɛ se k'a fɔ k'a bɛ chômeurs bɛɛ ta jamana fɛnw évoluera kunu ni n ko kunu yanni fonction publique concours ka na k'a ta l'indépendance la fo 1984 n'i tilala i ka kalan na depuis k'i to 3e année na i tɔ tora san kelen i kan ka affecté yɔrɔ min na o dɔnnen don nka après diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ yɛlɛmana a fɔra ko ko jamana dɔrɔn ka sɔrɔ ta to jamana ka kɛ jamanadenw minnu mana tila kalan na baara ka sɔrɔ bɛ ye o de la fɔra ko an ka secteur privé n'o ye kɛn yɛrɛ ye minnu bɛ sɔrɔ k'u yɛrɛ ye an ka se k'olu dɛmɛ parce que olu de jamana o jamana n'i y'a ta secteur tertiaire n'o développé la ne ko secondaire n'o développé la o de bɛ se ka baara yɔrɔ caman kɛ n'a bɛ f'o ma industrie mais anw fɛ secteur primaire fana n'o ye agriculture ye o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de hakilina kɔnɔna président de la république yɛrɛ ye kɛmɛ o gouvernement ka wari nafolo jamana musaka parce que gouvernement ta jamana de ta don kɛmɛ o kɛmɛ 15 de dira sɛnɛkɛlaw ma o de y'a to ɲina anw kɛra kɔɔri bɔla ye Afrique kɔnɔna na Égypte de tun ye fɔlɔ ye mais anw de kɛra fɔlɔ ye an ye kɔɔri kɛmɛ tonne ba kɛmɛ 7 ani damadɔ de sɔrɔ an ko o ka ɲi parce que million maa kɛmɛ sɔrɔ de b'a la ko secteur kɔnɔna na mais o dɔrɔn tɛ bɔli kɛ f'an ka se ka kɔɔri yɛlɛma anw fɛ yan an ka se ka kɛ an bɛ vɛsi min dɔ ye an ka se ka kɛ an bɛ wuli min dɔ ye o de bɛ taa industrie o de la président de la république ye ministère dɔ créé k'a dédié ministère de l'industrie ma an ye salon de l'industrie yɛrɛ kɛ yan nɔ baaraw senfɛ gouvernement yɛrɛ ye min ta fonction publique la an ye min ta police kunda an ye min ta collectivité territoriale la n'an ko ma maire ka yɔrɔw la min taara yen nɔ santé dɔgɔtɔrɔsow ka kunda école karamɔgɔw ka kunda n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ fo baara ani gouvernement ye min ta fonction publique n ye min fɔ concours fonction publique ani ENA ta man ca kosɛbɛ o bɛ t'i jɔ maa 80 kɔ la n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ 100 damadɔ la secteur privé ye min créé a bɛ san 3 bɔ sisan nɔ ni sira in bɛ ka tila kunu ni kun ko k'i bɛ bɔ sira jumɛn i kan bɛ ka bɔ Kulukoro sira an bɛ Moribabugu yan an bɛ Moribabugu awɔ i mana wuli sisan nɔ f'i niso bɛ ja sira nin kan sira baraba dɔ dɛ an ka laɲini kɔni a ka teliya kosɛbɛ a bɛ ban a la tɛmɛ parce que a sera sisan nɔ fo Jelibugu yɔrɔ la fo ka ban nin san 3 nin kɔnɔna na baara bɛ ka kɛ nin sira kan minnu bɛ ka baara maliyɛnw a kan tilancɛ bɛ maliyɛnw de dɛ ou bien san 3 o de fana fɔra délai de don o ma tɛmɛ délai kan baara sira de don maliyɛnw k'a dɔn minnu bɛ Mali la minnu tɛ Bamakɔ k'a fɔ ko Kulukoro sira à partir de maintenant la sira 2 de don i bɛ taa kelen na i bɛ segin min o tɛ kelen ye o bɛɛ kɛra i bɛ ka tile de la siraw caman bɛ ka dilan bi o sira minnu bɛ ka dilan n'i ye Kɔlɔnjɛba ni Côte d'Ivoire frontière ta o sira baara yɛrɛ bɛ t'i jɔ fo miliyari 100 ni kɔ la o sira fana baara la min daminɛna mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ sa nka 100 o 100 80 ou bien 90 ye maliyɛn ye Kangaba ka taa Guinée frontière la bɛɛ b'o sira jɔyɔrɔ dɔn a ye taa k'u ɲininka Yanfoyila ka taa Guinée frontière la a ye taa k'u ɲininka Kayi deuxième pont a ye taa k'u ɲininka k'a ta Ɲɔnsɔnbugu kana se fo ko Jalakɔrɔji o sira a ye taa k'u ɲininka camion bɛna tɛmɛ o de fɛ k'a ta Sadiola ka t'i jɔ fo Keɲeba a ye taa non Kayi Sadiola Kayi d'abord parce que Keɲeba ta ma daminɛ Tamani sira a ye taa k'u ɲininka jeunes tɛ ka baara ko kan wa o baara minnu bɛ emploi minnu créé o bɛ taa emploi de ye wa nka ko an ye jateminɛ fana kɛ an bɛ dɛmɛ k'ale bi o de la APJ fana jɔyɔrɔ ye fɛn min ye o bɛ k'o kɛ bi an ni Union européenne ye baaraw daminɛ n'an b'a fɔ o ma ko l'emploi des jeunes crée des opportunités au Mali an kan ka jeunes 2000 ani jeunes 400 an kan k'o de dɛmɛ k'u dɛmɛ fɔlɔ projet création na n'o bɔra la ka sɔrɔ ka musaka d'u ma pour que ka se ka u yɛrɛ fana ka se ka baara kɛ f'u yɛrɛ ka se ka maa wɛrɛ ta baara la ne yɛrɛ ka ministère n'o ye ministère de la jeunesse la cohésion citoyenne kan 2 b'an bolo 3 de tun don kelen tun bɛ Kidali gɛlɛya nalen an ma yen dayɛlɛ fɔlɔ so fɔrɔla k'an b'an bolo cogo to k'an b'an bolo ali kɔsa in na ni PNUD bɔra an bɛ ka maa 100 réformer
kemani bi sega ambe ko former Soufourlaye a to ambe ko former Gao en Tombouctou nous que la formation là on est mis ambo former muna ambe do former courant glana ambe do former climatiseur glana ambe do former moto glana ambe do former mobile glana ambe do former tailleur yala nous que là ou kanga barada ne minyi ambo afma ko kiti ambo duma o ma kelengele be ndiko ko kana former école privée là non awar bi ta don de ko sobe amboka amena doke kile flani na nin tabana amena flada ile o fana ya ministère flaka bara nyoma fe ani emploi ani APG convention de signer amena jeune do former tuguni tukoto amena do former tuguni Soufourlaye ni be ngani o de mbulu mendali mais amba do fana chama bebo mais 200 000 emplois ni koni amba fo bi sikatala sikat foitala non anta sadi gani mali on di a sebenti ale ambeta observateur l'emploi na otara bara mun créer la ba bebo ka dawba a sebenti ale no parce que fanga danga jamana fana instrument na ulu sarana na kama de fanga mimbe ni fanga te ulu tato yo ça c'est l'administration maintenant il y a beaucoup plus de demandes parce que do angum école de cela école de mirna nous la kan ka bara so u ka do bureau fana kono fanga yoron fo oui puis mo ka fait fuka do bureau kono brados était bureau kono no bara na ala de ba don ibe yala la ka télé fonctionner ala barka la bi ne ortem boray télé bi la jelo no man la chérif la do alhamdulillah on be barka da ala yo law alhamdulillah ango yana ngata chaîne wera uta jamana wera uta muna on to valoriser mais pour qu'on valoriser il faut que a ressources humaines ka soromulo il faut que capital humain ka soromulo Dieu merci au BNB chérif la bi ko sobe bamanankan ananga to duka no bamanankan ne to ka ni ananga to duka bamanankan to baro la bi wa ko sobe abe mina do jamana ko abo jora ka bo déplacement avec carrément minta ngo be jamana économie développer barakala munu bobulo abe impôt mun sara ngo jamana betandi donc ba fo yi politique kumate laidu mintera pour les 200 000 emplois wa nyo de fofana mati se ka foka te beneka awo nya fa fla beke o ya fa fla beke ni opposition ke sans fla la kumate mami fo nganklara ka bot nya kalama nganklara ka familialité sabla ngone wo ane munu be opposition na bio i Soumaïla Cissé o i Tchèblin Dramé o i Pepero on de betara kuluba ka fo ko Ibrahim Boubacar Keïta jongo ala amba don en sona ma ko faso kono bi duskuda mama mlare busa mutan ko de o madu ma on de taranya kumata ne jamana gelabe jamana ka jamana deum ya don ko mi ala ya ke jamana kalfala mima ko jamana kanumbo o faso kun o dusukuna anga ngamuge ante fara nyonga ngo debe ne maliko do o de la on na ibeka debe wana la debe fana mani bisa wa mi fana karanyo defo bilami na be amba kuma ke dondola chama ka bilan bo kabla bo ba mumbla bo amata kuma te ka foko bo kabla wo ayata sanduri amata de amata aji bo ma fenta wo ama fenta ni fenta be film ki ko bla akalfala bo lati akalfala o famiana malidu nde akalfa bo la ko anya akalfi ma sanduru neko ato malidu kelo nyidinga neko kalfa mi kera wo amina na kanyewa kalfa mi na daje garawa malidu nde busu ko fo ma kalfa mi kire yera bo la ango malidu ne ma awde akalfa amina nyon soro ni kalogie kalo klem wani kolondon awe kalfa mi di ne law tara sona ma na me fon fo ma anjigi ke sebe alala awde kalfa dama kalfa ni mi daje gana bulo wa na ma jinge ay angona ambe kalfa croya parce que kalfa ka gele e bisa ka foti ma ablawe ka taw amata ni hukumu ikono monsieur le ministre ni hukumu ikono ma chama de temena ni jemu kan ikono munu be ya ira ka fo ko bara make ko boakabla ko ni sanduru temene ko bara fo make andu me fega kuna foni sincere de di mauma idu bora ka kuma fe fo 600 mi fo sanye sura su ka fe fo ngo bibina mali surasi ikara commissariat ikara gendarmerie ikara gardien ikara surasi futinitigi ibeka nale loi de provocation militaire konnana parce que ngambe fon fe ke fana ulu de sona kundi di jamana ma une minka kan o ka kuyi ibeka de wula kijo a surasi bibina namba fambi ma indemnité de logement wa de officier be modika sarati wa israla kata wa ou soffice dobe watanduru kana se fo washigi ka bo fana na tuguni ou ka prime de risque par exemple ne munu me nord la ne munu me centre la kelela wa keleni keme fra de kundo kalo ibe kale nale yake watan o prime d'opération plutôt o fana ka bo la fana tuguni a cimetière de mec la ka fa on betima kana
a bɛɛ bɛ yen nɔ sɔrɔsiw n'aw bɔra a bɛ se ka taa i journaliste de i bɛ sɔrɔsi dɔ ɲininka n bɛ ka min fɔ ni n ko sɔrɔsi polisiw ni fɛn bɛɛ b'a la ka bɔ o fana na tuguni prime de n ye min fɔ o tun ye prime d'opération prime de risque u ko fana prime de risque k'o ka indemnité d'u ma 15%. i bɛ ka kun sɔnna n b'a prime d'indemnité d'aw ma 15%. o ye mun ye ne y'a sɔrɔ sara ye 1000 15% 15 de bɛ taa la compter da o dɔrɔn ma dɛ parce que ni prime de b'i bolo n'i bɛ min na n'i bɔra la don min na prime bɛ tigɛ a ko n y'a prime yɛrɛ ta k'a fara aw ka sara indi salarial kan ka bɔ fana na tuguni Mali fonctionnaire bɛɛ 100 o 100 21 farala bɛɛ sara kan Mali fonctionnaire a bɛɛ Mali fonctionnaire bɛɛ ka baara daminɛ o tɛ fonctionnaire o ye simigi ye n'a bɛ fɔ o ma salaire minimum intergaranti professionnel n'i bɛ baara daminɛ i ni sara min kun ka kan fɔlɔ 5000 ani 600 de kun don i bɛ ka o ko la c'est vrai gɛlɛya b'a kan parce que an ka jamana n'i y'a an ka nafolo ta 100 o 100 an bɛ 22 de don jamana lakana nin na ça veut dire que caman tɛ to dɛ a y'o bɔ 5000 ni 200 la ka n'a bila 8000 la an ma dɔn fana ma tuguni yanni tile damadɔ ni cɛ an bɛna logement sociaux plutôt logement sociaux min di a bɛ t'i jɔ fo 6000 ni kɔ la i bɛ ka ye min jɔ ka na état yɛrɛ ye min jɔ o bɛ t'i jɔ fo 103 ni kɔ la ani min bɛ fara PPP ka o bɛ t'i jɔ fo 20 ni kɔ la dɔ do dɛ armée yɛrɛ fɛ yen nɔ an bɛ ka logement sociaux 1500 jɔ an ma dɔn fana ma armée la a ko a ka kan ne ma jamanadenw c'est vrai n'u sɔnna ka fini ta u b'u bolo kɔrɔta n'u sɔnna ka sa a ko mais a ka kan fana jamana ka dɔw ye fɔlɔ ne sɔrɔsi min kun tanyana 1000 ne sɔrɔsi malo bɔra kelen de kun bɛ di ka famille ma président Ibiri Boubacar Keïta ko ayi ko man kan ne sɔrɔsi min tanyana faso kunbabɔ la sara i ka sara 100 ans fo de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma n'i bɛ grade min fana na n'i ye sous-lieutenant i bɛ kɛ lieutenant ye o de bɛ d'i ma 100 ans ne sɔrɔsi min banana fo ka kɛ a bana ye fiɲɛ don a ka maaya la i ka sara 105 bɛ ta ka d'i ma ka ko fana na ko ko dɔrɔn fana dɔrɔn tɛ dɛ nafolo mugu dɔrɔn tɛ ni minnu tanyana u den minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taa ka denmisɛnnin fitininw to u kɔfɛ ka fɛn sigi n'an b'a fɔ ma pipi de la nation u denw jamana ko u denw ta fo ka taa se u ka maakɔrɔbaya ma kalanko sira la kɛnɛya sira kan dɔ kɛra ou bien dɔ ma kɛ dɔ kɛra an bɛ se k'a fɔ dɔ kɛra ou bien dɔ ma kɛ an bɛ se k'a fɔ ko dɔ kɛra ni sira minnu bɛɛ fɔ nin ye équipement minnu kɛra nin ye fɛn an bɛ ka so minnu jɔ la route du développement passe par le développement de la route ni ni min bɛɛ fɔ nin ye dɔ kɛra ou bien dɔ ma kɛ malgré k'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de la an ko maliyɛnw ma ko caman kɛra o de la bi ni minnu bɛ fanga nin ɲini na fanga Ala de b'a di anw ka laɲini ye fɛn min ye an y'o de fɔ anw bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'a to fɔlɔ élection nin a bɛ se ka kɛ basigi la parce que dɔw yɛrɛ ko élection nin ko ŋunuŋunu b'a kɛ li la maa caman y'a fɔ nin kɛnɛ kelen yɛrɛ kɔnɔ ou bien o question posée an bɛna don o de kɔnɔ sisan nɔ jɛnɛ an ka jɛmukan in kuncɛ barisa waati bɛ ɲini ka na koron san basi tɛ takan fila tɛ nɛgɛ la kankalan ko fɛn min ye wote sɛbɛn ye a sɛgɛsɛgɛlen ko hali n'a sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko fili damadɔ y'a la bɛn kɛra k'a fɔ ko kalata bɛ se ka kɛ n'a ye an dun ni peresidansigi tako fɔlɔ cɛ a tɛ tɛmɛ kalo 2 ani dɔɔnin kan an bɛ yɔrɔ min na ko sisan labɛnw bɛ cogo jumɛn na Sako i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ sabula dɔw b'a fɛ ka bisigi don maaw kunkolo la bi kosɛbɛ bisigi fɔlɔ min tun bɛ yen o ye ko élection tɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ ko centre yɛrɛ ko nɔgɔlen don ko préfet fansi kunun bɔra de bɛ la dɔ y'a kuma fɔ n ko cercle fɔ n ye préfet yɔrɔ min na centre la a tigi ma se ka cercle fɔ n ye non non n k'a ka cercle fɔ n bɛ centre bɛɛ dɔn n ye Mopti ka de n ye n ka kalan kɛ Segu n k'a ka cercle kelen fɔ n ye préfet yɔrɔ min na a ma se ka fɔ n ko yɔrɔ dɔw la c'est vrai sous préfet tɛ yen parce que fɔlɔ sous préfet tun bɛ taa ni garde kelen de ou bien garde 2 o y'a sɔrɔ nɔgɔya bɛ yen sisan gɛlɛya bɛ yen terrorisme bɛ yen n'an bɛ sous préfet sigi an ka kan ka sous préfet ni unité sigi parce que armée fana na bɛ fɔ unité contingent o fana n'a fɛnw de bɛ yen ka taa n ko donc n b'a fɔ n ko gɛlɛya ni fɛn gɛlɛya fitinin tɛ yen nka Irakien o ye élection kɛ yɔrɔ min na samedi tɛmɛnen anw b'an ka élection kɛ parce que alternative wɛrɛ foyi tɛ yen élection ko an ka jamana sariya sunba o de fɔ nka élection ni a dilanni ko ɲuman élection ni a bɛ se ka kɛ kalata ni bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ kalata ni bɛ se ka kɛ maliyɛnw ka bonya kɔnɔ parce que jamanadenw ni bonya de ka kan ni jamanadenw bɔra ka taa kalata maa min ye a ka kan o kala maa kelen kelen bɛɛ o de bɛ fara ɲɔgɔn kan fo miliyɔn maa miliyɔn 8 damadɔ o de électeur ye ɲina fanga sina tɔn kun ko kuma la ko k'u dalen ta ko la kosɛbɛ ko sabula ko élection min kɛra 2013 k'u sɔnna a ma dɛ mais ko fiɲɛ dɔ tun bɛ yen effectivement Ala ka kelen dɔrɔn de ka fɛn bɛɛ tilennen don
bunamaden fɛn bɛ kɛ fiɲɛ dɔ bɛ yana fiɲɛ dɔ bɛ nka n ye fiɲɛ ye n bɛ se ka a fiɲɛ labɛn n ma wuli k'a labɛn a bɛ fɔ ma ko tugubanciya u ye laɲini kɛ u ko carte nina min n'an ye vote kɛ n'a ye 2013 la k'a carte nina ko carte nina 900 ko tun bɛ yen ko tɔgɔma sɛbɛnw kan ko n'an ma farati ko bɛ sɔn ka utiliser pour que ka se ka candidat dɔ dɛmɛ dɛ o fɔlen président ka yamaruya kɔnɔ premier ministre et ministre de l'administration territoriale Aguerlaf a y'a wele a ko monsieur le ministre komi sika bɛ ko la élection a bɛ organiser jamanadenw de bɛ kala ta nka a bɛ organiser minnu bɛ fanga ɲini n'an b'a fɔ ma acteurs politiques ale le candidat indépendant a ka kan an si an ka kuma a bɛ labɛn cogo min na o senfɛ commission dɔ sigira n'a bɛ fɔ ma commission des experts o commission de sigira ka baara kɛ o ye laɲini caman kɛ a bɛ t'u jɔ fo laɲini 16 la mais a kumabaw ye mun ye ko komi ko sika bɛ carte nina ko la wa gɛlɛya b'a kɔnɔ effectivement parce que carte nina ye tɛ carte d'électeur ye carte d'identification de don an caman voté n'a ye 2013 la mais pour k'i ka bureau de vote yɔrɔ sɔrɔ a ma t'a kan centre de vote a t'a kan or carte d'électeur an bɛ vote kɛ n'o de anw jɛra ka na ni carte d'électeur ye ni ala sɔnna a ma an jɛra o ma mais an bɛ kelen fana fɔ komi a koronnen don dɔɔni ni maa min b'i ka carte d'électeur sɔrɔ joona ni carte nina b'i bolo n'o y'a sɔrɔ i tɔgɔ bɛ liste électorale la an k'a to i ka se ka vote n'i ka carte nina ye an ni opposition de bɛn o kan an tila ka bɛn mun kan gouvernement yɛrɛ ka laɲini kɛr'o ye gouvernement ko bon comme ni élection bɛ kɛ ɲina 23 000 et quelques bureaux de vote o de bɛ yen bureau de vote 23 Mali kɔnɔ a n'a extérieur la 23 donc a ka kan ni élection bɛ kɛ yɔrɔ min na kalata bɛ kɛ yɔrɔ min na candidat bɛɛ ka représentant ka sɔrɔ yen o ka gɛlɛn dɔw bolo donc ko gouvernement de kan ka assesseur ta n'o ye gouvernement bɛ maa 4 minnu ta ani président du bureau o assesseur la 2 bɛ di kelen bɛ di opposition ma kelen bɛ di majorité ma ne kɔni bɛɛ tɛ pour que kalata ka kɛ ka ɲɛ wa kosɛbɛ donc o kɛra sika ka bɔ ko la o fana bɔlen o kɔfɛ tuguni o loi modification kɛra code loi électorale la opposition tilala k'a fɔ tuguni n'o ye ngara taba o b'u jɔ kan ni sikalo dɔ fɛn min na i b'a fɔ u ko fichier électoral parce que fichier de b'a to kalata bɛ kalafili bɛ ta bɛ kɛ ka ɲɛ fichier de la liste électorale bɛ sama ka bɔ fichier de la ko fichier de k'u dalen t'a la kosɛbɛ o fana na premier ministre ko ministre de l'administration territoriale la président de la république yamaruya kɔnɔna na n'u y'o fana fɔ komi kalan na a bɛ ta maliyɛn bɛɛ de démocratie ni ɲɛta an bɛɛ de ka nafa b'a la n'a taara ɲɛ a ka ɲi an bɛɛ de ma an ka lajɛ an bɛ se ka min kɛ o fana na commission d'experts sigira o commission d'experts fana na majorité ka représentant kun b'o la opposition ka représentant kun b'o la parti de santé ka représentant kun b'o la société civile ka représentant kun b'o la an tilala ka jɛkuluba dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma organisation internationale de la francophonie OIF bɛɛ b'a dɔn olu jɔyɔrɔ ka bon cogo min na kalafili la diɲɛ kɔnɔ an y'a ɲini u fɛ a ye maa d'anw ma min bɛna an dɛmɛ pour que an ka fichier électoral an b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a ka ɲi ou bien a man ɲi a bɛ se k'a to an ka kalan ɲuman ta ou bien an kana se k'a ta olu ye maa 5 bila ka na française kelen b'a la mauritanien kelen b'a la sénégalais 2 b'a la ani camerounais min yɛrɛ kun b'a la o de tun ye cameroun seni président ɲɛmɔgɔ ye olu fana bɛ nalen ka fara ɲɔgɔn kan comité sigilen o comité fana ɲɛmaya dira jɔn ma o dira maa ma n'o ye mali seni premier vice président ye ɲama dangan fɔlɔ ale y'o ye ale ye jɔn ye ale ye parrainant bureau politique national membre de ye ale de fana kɛra commission président ye Cɛbilen Darame ka parrainant ale de fana kɛra o ɲɛmaa ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u tilalen sɛgɛsɛgɛli la u nana ka restitution kɛ primature la u ko fichier nin ka ɲi fichier tɛ se ka bali a tɛ se ka kalafili bali wa a b'a to an bɛ kalafili jɛlen kɛ nɔgɔ fitinin b'a la o ye tiɲɛ ye o ye mun ye dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u tanyana nka o tɔgɔ bɛ fichier kan o fana na processus de don ne banni kɛra certificat dɔ bɛ yen certificat d'inhumation processus de bɛ kɛ délégation spéciale les élections général plutôt les élections ale tɛ se ka tɔgɔ bɔ a la ten de sabula maa bɛ se ka tanya sini bɛ kɛ élection dɔ bɛ tanya bi o o y'o tigɛ kosɛbɛ min ka gɛlɛn dɔrɔn ni maa min tanyana n'o y'a sɔrɔ olu ma information sɔrɔ a ma remonter comme na ka s'u ma a t'i ka carte d'électeur maa kana se k'a ta o fiɲɛ fitinin de b'a la n'an b'a fɔ o ma marginal donc o kɔrɔ ye condition bɛɛ réuni ninnu pour que élection ka kɛ Mali fan bɛɛ Allahu taala jɛra n'a ye ka bɔ Kayi fo Kidal ka ni extérieur la an ka représentation diplomatique consulaire ka kɛ Mali fan bɛɛ an b'a ɲini maliyɛnw fɛ u ka bɔ ko kɔnɔkulu u ka wuli ka taa kalatani kɛ parce que olu de ka baara don fanga kalifalen bɛ olu de ma olu de bɛ se ka fanga kalifa
donc o don ala sɔnna bɔ ni min ka kan an kɛ u k'u labɛn minnu ko bɔ a k'a bila u ka projet de société ɲini u ka projet hakilina ɲuman ɲini k'a fɔ maliyɛnw ye an b'a fɛ ka fanga ta nin de kan ka kɛ sira dilan na n ma min fɔ sira dilan na mali sira dilan sira o sira de ka dilan bi n'i y'a sira ta budget kɔnɔna na a 100% i b'a sɔrɔ 80% au financement kɛlen don mali budget national de o ye fɛnba ye dɛ je suis un économiste je sais de quoi je parle je crois que Bara Dɔsi yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a la o faamuyana kosɛbɛ wagati kɔni sɛbɛkɔrɔ korona an bɛna ni jɛmukan in datugu sa nka IBK bɛna a kan bɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ ko kura ye barisa a y'a ɲini a fɛ ayiwa a bɛ filan na walima a jɛlen don sisan nɔ n ye min bɛɛ fɔ nin ye parce que ko in tɛ IBK ko ye mali ko de don sira yɔrɔ min na bi mali ko de don mali bɛ yɔrɔ min na bi a ka maliyɛn bɛɛ ka jateminɛ kɛ an bɛ barika da la i yɛrɛ y'a fɔ an ye diinɛ ɲɛmaaw ye u taara u m'a fɔ u bɛ karisa fɛ an tɛ karisa fɛ u ko kɔni président Ibrahim Boubacar u ye baara min kɛ an ɲɛ b'a la an bɛ dugawu kɛ Ala k'i dɛmɛ bi dugu caman leaderw nana a t'olu sara dɛ olu tɛ maa sanbaga maaw tɛ minnu bɛ se ka san olu kɔni ma min fɔ o bɛ ni Ala de cɛ olu caman na ani parti politique caman ani mouvement de soutien caman créera an bɛɛ y'a ɲini jamana kuntigi fɛ n'o ye président Ibrahim Boubacar Keïta an ko i seko t'a la parce que maliyɛnw y'a kalifa i ma di o kalifa nin an b'a ɲini a minɛn d'a ma jaga i bolo an b'a ɲini fɛ élection bɛ nalen i k'i kanbɔ anw tɔgɔ la malidenw tɔgɔ la an y'o ɲini a ka jaabi ni Ala sɔnna ma jaabi bɛ nalen a tɛmɛ kosɛbɛ o faamuyana inchallah monsieur le ministre donc an bɛ duwawu kelen min kɛ an y'o fɔ an danbɛ Ala la dɛ an bɛ sunkalo kalo la an k'an bɛ min fana ɲini Alahu taala fɛ Ala k'a to kala tani a ka kɛ basigi la wa jamana ka hɛrɛ bɛ maa min bolo jamana ka hɛrɛ bɛ maa min bolo Ala k'a to tigi ma anw fɛ a bɛ président Ibrahim Boubacar Keïta de bolo nka Alahu taala ale kelen de b'a bɛɛ dɔn n'a ka hɛrɛ b'an bolo Ala k'a d'o ma Ala k'a to élection dugusɛjɛ o ka kɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ Mali de ka ɲi na maa ma gagné donc an b'o laɲini kosɛbɛ i ni ce Sako kurun sera cɛncɛn kan an bɛ jɛ ka an ka minisiri fo mun ye Amadu Koyita ye a ka nin weleli jaabi la k'a fɔ ka gouvernement maa bɛɛ fo ayiwa an balima Sirifila kanubagaw ni de bɛ dansigi bi t'a la sa an kɔni bɛ foli bila aw ye tuguni k'a fɔ aw ɲɛna k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari don wɛrɛ an bɛna wele bila maa wɛrɛ ma mun tɛ an ka nin minisiri ye aw ni ce aw ni baraji aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ merci